OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ni dɔgɔkun kibaruya kɔnɔ aw bɛna maliyɛndenw hakilinata dɔn CEDEAO lasigiden ale ka gɛnina ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Tile saba baarabila o kɛra bangi baarakɛlaw ka lafasajɛkulu ani taji feerela dɔw fɛ a bɛna o kibaruya sɔrɔ an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Mura banbali o ye bana juguba ye an ɲinalen no min kɔ. Dr Kasim Jara ale bɛna kuma y'a kan an ka kibaruyaw kɛnɛ kan. Actuel Media lajɛbagaw aw bisimila ka dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan i n'a fɔ an tun y'a fɔ bakurubaw la cogo min na ni tɛnɛndon octobre kalo tile 25 san 2021 an ka jamana minisiriso min sigilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma ale ye bataki bɔ min kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ CEDEAO lasigiden Amidu Boli k'a k'a ka minɛnw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o kibaruyaw binnen kɔfɛ aw kɛra koba ye maliyɛndenw bolo Kasim Jabate ale bɛ ɲɛfɔli kan y'a kan an ka lajɛ. Ni ko in bɛ daminɛna ni gafe bɔ ye n'an b'a fɔ ma communiqué an ka jamana minisiriyaso fɛ minisiriyaso ma ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛnabɔ n'an b'a fɔ ma ministre des affaires étrangères ni gafe in carila ka bɛn octobre kalo tile 25 ma san 2021 o gafe in kɔnɔna na an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔw yɛrɛ k'a fɔ ko Amidu Boli n'o ye CEDEAO lasigiden an ka jamana kɔnɔ ko kun sen donnen no waleya la waleya min bɛ kɛ sababu ye ka dankari cɛmancɛ fanga na an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ka fɔ la ka kɛ ni waleya min n'a ka baara tagabolo tɛ bɛn an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko monsieur Amidu Boli ale kɛla persona non grata ye wa ko tile 3 de b'a bolo a ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana minisiri ma ni diɲɛ jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔ n'ale ka kuma mɛn ale y'a yira k'a fɔ ko ni waleya in kɔni nana kangarida caman kɔfɛ. Les diplomates ont une obligation de réserve, ont une obligation d'impartialité et ne doivent pas s'ingérer dans les affaires. Diplomatu mangu siendo bara bela. O mangu siendo jamana wɛrɛ kow la. O bilala kana min kama o kan k'o dɔrɔn de kɛ. N'i y'a y'an sera nin ma bi o y'a sɔrɔ kangari caman dara ye nga a yɛra ko dɔw la a man ka minnu kɛ. Ça donne à des activités qui sont incompatibles et qui ne cadrent pas du tout avec sa mission. Umar Kauba fɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni waleya min kɛla an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ ko nin ye waleya min ni foli ka kan. Bon ne bɛ min kɛ fɔlɔ o ye ka an ka gouvernement fo ka hakili sɔrɔ ka a fɔ ko Mali ye jamana min ye maliyɛnw yɛrɛ ta de ye. Jamana kɔnɔden dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ma nimisi wasa sɔrɔ olu ɲɛfɔli na o hukumu kɔnɔna na o bɛ ɲininkaliw kɛ u yɛrɛ la. U ka ɲɛfɔli kɔnɔna la u ye sɛbɛn mun bila u ma ɲɛfɔli ba k'a kɔnɔ. N ye sɛbɛn in kalan i b'a ye dɔrɔn c'est un peu flou. Bon kɔfɛ minisiri yɛrɛ bɔra ka laseli dɔ kɛ n'o ye Ablaye Diop ye o laseli in fana kɔnɔ o laseli ninnu kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ peut-être a ma taa ɲɛ hali bi kosɛbɛ parce que a kun kan ka fɛsɛfɛsɛli caman kɛ mun b'a to malidenw b'a faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO lasigiden ye mun kelen kɛ bon maa min kun yamaruyalen don o tigi ka liste dilan ko ni mɔgɔ o mɔgɔ banna kalafili a organiseli ma an ka faamala mɔgɔw fan fɛ o yɔrɔ wɛrɛw la maa min kun sarazera k'a ka u tɔgɔ kɛ liste la liste min ni ɲangini bɛ ta k'o maaw sɛgɛrɛ o kun ye nin cɛ min filɛ ka gɛn n'o ye Amidu Boli ye donc déjà o kun kan ka kɛ nin kalo sa de la bon a ka gɛnni bɛ se ka miiriya wɛrɛ la na maa la. Jamana fɔlɔ min ye CEDEAO sigi Mali jamana b'o la o hukumu kɔnɔna na dɔw y'a yira k'a fɔ ko ɲɛ wɛrɛ tun bɛ se ka sɔrɔ nin ko la min tɛ monsieur Amidu Boli gɛnni ye. Ka ninnu ka représentant gɛn ne bolo o ma bɛn parce que a ma bɛn cogo di a ma kɛ a waati la. Baara ɲɔgɔnya kɔnɔna la a kɔni kun cɛ ka ɲi u k'a falen o le de a ka gɛn parce que n'a gɛnna diɲɛ bɛɛ bɛna bɔ a kalama ko gɛlɛya b'a ni CEDEAO cɛ or n'a kun falenna maa t'a dɔn ko bɛ yen ale sen bɛɛ bɛ k'o la maa kura bɛ na. Ni waleya in bɛɛ kɔfɛ CEDEAO ye gafe bɔ n'an b'a fɔ o ma communiqué o gafe kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kun labɛnnen don ka monsieur Amidu bɔ an ka jamana kɔnɔ ka maa wɛrɛ bila a nɔ na o gafe kelen kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ka nin waleya in ma bɛn o ma o bɛɛ n'a ta o y'a yira k'a fɔ ko o bɛ nin cɛmancɛ fanga in dɛmɛ walasa gɛlɛya man ka jamana kɔnɔ nin waati in na fura ka se ka sɔrɔ o la.
Sinabef n'ale Mali nafolo ko barakɛbagaw ka fara bangi barakɛbagaw olu ka lafasa jɛkulu kan olu ni taji feerelaw taara tile saba baara bila la min daminɛna arabado octobre kalo tile 27 tile saba baara bila in kɔfɛ u farala ɲɔgɔn kan bourse de travail la walasa ka gɛlɛya min tun b'u ka baara tacogo la k'o ɲɛfɔ an ka lasigiden Fatumata Darame ale tun b'a kɛnɛ kɔnɔ a ye min sɔrɔ an ka jɛko lajɛ. Nous luttons pour une bonne cause. Faraɲɔgɔn jɛkulu min bɛ ni o bɛ banque baarakɛlaw ko fɔ wari bonda ani taji feerelaw ka jɛkulu ni o dɔ ye Shell Total Orisi ye jɛra ka tile saba baara bila kɛ arabadon octobre kalo tile 27. Faraɲɔgɔn jɛkulu ninnu bɛ ka hakɛ ɲini ni o dɔ ye dɔ ka fara u ka saraw kan ka kɛɲɛ ni kumaɲɔgɔnya mun kɛra jamana marabagaw ni INTM maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni san 2021 u tun bɛ maa 100 bɔ bourse de travail la arabadon octobre kalo tile 27. Bi n passera bourse de travail la yan parce que secrétaire général de la section hamina ye jumɛn ye ka yala n ka yɔrɔ bɛɛ la k'a lajɛ grève yala a participera à 100% wa et baarakɛla dun fana bɛ gɛlɛya b'u kan u n'u ka patron ɲɔgɔn cɛ parce que patron ninnu u bɛ baarakɛla dun wele dogodogonin na téléphone na k'u kana baara kɛ k'u menacer n'u mana baara kɛ k'u ka baara bɛ tiɲɛ donc an bɛ passer ka baarakɛlaw hakili lasigi ka yira u la k'a fɔ foyi t'u sɔrɔ parce que grève yɛrɛ c'est un droit n'a y'an ka sariya gafe ba lajɛ n'o ye jamana yɛrɛ sariya gafe n'a bɛ f'o ma ko constitution. L'article 20 de la Constitution, la grève c'est un droit pour tous les salariés. Ni grève in kɔfɛ ni ka sɔrɔ n'an ye laɲini minnu fɔ ni o bɛɛ sabati y a pas de problème ani u bɛɛ de kelen o. An tɛ mɔgɔ nɔfɛ kɛlɛ la an bɛ droit nɔfɛ kɛlɛ la an ka hakɛ an b'an ka hakɛ kɛlɛ la. Grève in kɔfɛ an ka hakɛ ye mun ye n'u y'o d'an ma fosi wɛrɛ tɛ yen. Grève in b'o dɔrɔn mais n'u m'o d'an ma an bɛ dɔ wɛrɛ kɛ tuguni. Station Total Shell bɛɛ tun datugulen don banques fana tun datugulen don hakɛ ɲininan dɔw tun hakilina tigɛlen don. Donc bitako am se ka mun fɔ militaire ɲana an ka ɲɔgɔn minɛ ka kangarimada kɛ ɲɛmɔgɔw fana ye comme u yɛrɛ sɔnna ka jɔ u ka fili kɔrɔ o y'a yira na an ka sigiw la k'u filila vraiment k'u bɛna fili rectifier papier yɛrɛ kɛra la kunu an y'o signé direction nationale de travail la donc u ye délai mun fana fɔ an bɛ ka délai suit nɔfɛ an y'o de f'u ɲana o y'a yira na an y'a yira an ka tɛ délai jan kɔ parce que fɛn min kɛra san 15 san 20 donc délai tɛna d'o la donc u y'a yira an ka temps d'u ma kalo fila in kɔni kɔnɔna la d'ici fin décembre k'u bɛ convention in bɛɛ appliquer. Ni laɲiniw kɔfɛ ni fɔlɔw ma sabati hakɛ ɲininan ninnu bɛ sɔn ka baara bilaw lakuraya a bɛ sɔn ka dadigi jamana sɔrɔ la. Ɲama warali Mali faaba kɔnɔna la o kɛra sababu ye cakɛda dɔw k'u wakilu sɛmɛ an ka baarayɔrɔ ani an sisow lasaniyali ma ni yɛrɛ kɛn bɛ caya fana ni sifinaka dɔw kɛn bɛ k'u wakilu sɛmɛ a la walasa u bɛ se ka se u mɔgɔw kɔrɔ cogo min Aminata Igirɛ Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli kan y'a kan. Bamako min kun bɛ jate fɔlɔfɔlɔ la an ka jamana dugu sanumanw fɛ o kɛla bi na ɲamato ye fan bɛɛ fɛ an ka sigidaw la ekɔlisow hali ka se dɔgɔtɔrɔsow ma ɲamaw bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la ka fara o kan ɲamasungu carilen do fana an ka bɔlɔnw kɔnɔ wa o ɲama ninnu kasa ka bon kosɛbɛ a bɛ jamanadenw caman sɛgɛn walasa ka nɔgɔ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ société de nettoyage bilala sen kan. Bon an entreprise in créé ko yɛrɛ nana ni min ye fɔlɔ bɛɛ b'a dɔn Mali fan caman bɛ a nɔgɔlen no c'est vrai qu'an ma se secteur public ma fɔlɔ mais caman b'a dɔn yɔrɔ caman bɛ a nɔgɔlen no yɔrɔw tɛ furan hali n'a bɛ furan na a tɛ furan ka jɛ olu bɛɛ b'a la mais an yɛrɛ nana ye secteur privé yɛrɛ kunda entreprise caman bɛ minnu bɛ a service kɛ mais u bɛ mɔgɔ minnu di ou bien u b'a di condition minnu na i b'a sɔrɔ u bɛ prix dɔ fɔ mais salarié yɛrɛ tɛ sara o la en dehors de ça fɛnɛ u ka prix élevé no Mali situation économique ma i b'a sɔrɔ an ka standing bɛ niveau dɔ la mais olu bɛ prix surtaxifié quoi donc an ye baarakɛla créé min na yɛrɛ fɔlɔ c'est pour que ka entreprise dɔ kɛ de nettoyage qui est là et qui an ka fɛn ka dɔgɔya quoi an ka prix ka bɛn ni an ka service qualité. Entreprise sɔgɔna service ye société de nettoyage ye olu y'a yira k'a fɔ k'olu b'u sinsin kosɛbɛ baara kɛko ɲuman ani u ka baarakɛlaw ka saraliko kan. Minnu ye salariés ye ne yɛrɛ kɔfɛ mɔgɔ 8 de b'an bolo bi an bɛ minnu sara kalo kalo pour que u ka se ka u ka musakaw ko ɲɛnabɔ a la o kɔfɛ mɔgɔ wɔɔrɔ b'an bolo minnu tɛ kalo sara la mais olu fɛnɛ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baara kɔnɔna la parce que souvent n'i y'olu yɛrɛ ka baara lajɛ i bɛ taa sɔrɔ olu ka prestation kelen ou bien dɔgɔkun kelen olu bɛ mun sɔrɔ
o ka ca u kelen o ka ca 200 000 bon n'i y'a ta k'a lajɛ u tɛ kalo la baarakɛla ye olu ye mɔgɔ 12 ye mais mɔgɔ 8 olu de bɛ baara kɛ permanemment entreprise tɔgɔ la mais équipe min bɛ yen nɔ n'an ye contrat de sɔrɔ an b'olu wele ils vont aller exécuter ce contrat là. I n'a fɔ baara tɔw ni baara in fana degun ka bon kosɛbɛ. Degun dɔɔni b'a la parce que n'i ye jeune ye et puis entreprise dayɛlɛ mɔgɔw ma di la fɔlɔ mɔgɔ caman b'a fɔ est ce que i bɛ se est ce que aw bɛ ka baara kɛ cogo min na a taabolo ka ɲi mɔgɔw bɛ siran ka u ka contrat d'i ma o b'a la mais tuma dɔw la fɛnɛ a ka gɛlɛn an ma mɔgɔw b'a fɔ ko jeune diplômé ka ca mais a ka gɛlɛn an ma yɛrɛ ka mɔgɔ jɔnjɔn sɔrɔ minnu bɛ sɔn ka baara kɛ surtout nettoyage an dɔgɔninw n'an sɛriw bɛ yen mais o caman b'a fɔ n bɛ baara fɛ mais n'i y'a f'u ɲɛna u tɛ sɔn a ma parce que u bɛ jɔ a la u b'a fɔ nettoyage de don a bɛ tan o yɛrɛ de y'an ka défi ba ye parce que an tɛ mɔgɔ caman sɔrɔ minnu bɛ sɔn baara in ma. An ka ɲininkaliw senfɛ Sidi Traoré ale ye laɲini kɛ an ka jamana faamaw fɛ walasa ka dɔ b'u ka degun na. N bɛ welewelekan dɔ se an ka jamana ɲɛmaaw ma u ka an sifinnakaw u ka an dɛmɛ jumɛn na dɛmɛ bɛɛ tɛ wari ye dɛmɛ bɛɛ fɛnɛ tɛ k'a fɔ karisa bɛ mun na i tɔn ka marché ta ka d'a ma mais n'a a tigilamɔgɔ bɛ domaine min kɔnɔna la ka formation ɲini u ye ka tila ka u bila sira min b'a to n'u ye contrat sɔrɔ ka na n'a ye u ka se k'a exécuter u ka anw entreprise petite et moyenne entreprise u ka an dɛmɛ kosɛbɛ pour que an bɛ se k'an ka contrat minnu bɛ yen nɔ ni a fɔnba tɛ anw kun k'a baara ninnu exécuter u k'an dɛmɛ a fɔn la hali n'u ma se k'a wari espèce d'an ma mais k'a minɛnw san k'a prix cautionner directement ni marché exécutera n'an ka virement kɛra directement olu b'u ta bɔ a la directement an b'an ka tɔnɔ sɔrɔ. Société de nettoyage bɛ ka cari bi na an ka jamana kɔnɔ a bɛ ka sifinnakan caman dɛmɛ k'a dalayrimɛ sɔrɔ wa a kɛla sababu ye fana ka baarantanya fana kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Seko ni dɔnko ale ye ja ni kumakanw yirali sira ye min bɛ kɛ ni pɛntiri yiri ani charbon o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ nin baara in bɛ kɛ cɛw ni musow de fɛ wa o b'a kɛ cogoya caman wɛrɛ la Aïssata Jakite ale bɛ ɲɛfɔli kan y'a kan. A jatelen don an ka baaraw fɛ minnu kɔnɔ ka dun kosɛbɛ ɲɛgɛnni ye baara ye min bɛ ci kana se peinture fɛ walima an ka fɛn bayɛlɛmalenw n'o bɛ wele ko sculpture baara in kolomayɔrɔ dɔ ye peinture ye k'a bayɛlɛma ka cɛ ɲa papier tableau walima fini sanfɛ o tɛ ko nɔgɔn ye a bɛ miiri ɲuman ani hakilisigi de laɲini a kɛbagaw fɛ Monsieur Tangara n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Sabalibugu ma ale ye baara in nakuraya n'a ka hakilina dɔn. Moi je dessine beaucoup ne bɛ ɲɛgɛnni kɛ kosɛbɛ n b'a kɛ ni baarakɛfɛn ye n'o dɔ ye feutre acrylique ani indélébile min bɛ kɛ papier kan waati caman na n bɛ maga peinture fana la nka olu baara bɛ kɛ fini kan an ka nin baara in faamuyalen tɛ kosɛbɛ maaw fɛ ka d'a kan n'i ko k'i b'i sagona baara kɛ min tɛ fonctionnaire baara ye ani bureau kɔnɔ baara ŋunuŋunukanw bɛ caya i nɔfɛ. de la société. Nin tableau ninnu laɲininen don kosɛbɛ kɔfɛ mɔgɔw fɛ ani an ka maliyɛn minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la a prix kɔni bɛ sanga ni a bonya ye ani fɛn min ɲɛgɛnnen don a kan. Au Mali, je vends mes œuvres d'art à partir de 5 000. N ka tableau ɲɛgɛnnenw bɛ feere 20,000 ka taa 100,000 na wa client caman bɛ n bolo diɲɛ fan caman n'o dɔ ye Faransi, États-Unis ani an kɛrɛfɛ dugu dɔw. Dans la sous-région. Espace Suif Art la Abibatu b'a ka miiriya bɔ maakɔrɔw ka kunkolo dilancogo kɔrɔw la walasa k'a ka baara kɛ. Bon ne kɔni bɛ portrait de kɛ ne ka art yɛrɛ baselen bɛ coiffure traditionnelle de kan n'o ye an ka laadala kunkolo ye an ka fɔlɔmɔgɔw tun bɛ kunkolo minnu k'u kun ne bɛ baara kɛ ni peinture colle ani laine donc n bɛ laine ninnu dilan ne y'a dilan wagati min na modèle min ka di n ye ka bɔ tableau la n bɛ o modèle kɛ n'a ye point ninnu kɔni bɛ kɛ ni pinceau fitinin ka su peinture la ka kɛ semaine kɔnɔ ne bɛ se ka n tɛ se ka tɛmɛ tableau kelen kan parce que tableau in n'a ɲɛ ka misɛn i n'a fɔ personnage filɛ nin ye cogoya min na personnage ninnu bɛɛ bɛ kɛ ni point de point misɛnmanin n'a fɔra i ka tila o point ninnu bɛɛ kɛli la tresse min b'a kun na ka tila ka tresse fɛnɛ dilan donc a bɛ temps ba ta n ye expo caman kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne ka tableau ninnu. Baara in ɲɛ ka misɛn nka maliyɛnw t'a ta ba la kosɛbɛ ɲɛgɛnni ye baara ye maa caman bɛ balo min na bi an ka duguba in kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min baara fɛn fɛn n'i b'a kɛ n'i kanu ye i bɛ balo o la hɔrɔnya kɔnɔ. Mura banbali ale kɛmɛ bana ye min waralen don an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ wa bana caman bɛ yen nɔ olu sɛmɛnnen don a la nka o bɛɛ n'a ta ale y'a damata bana ye
walasa ka faamuyali sɔrɔ nin bana kofɔlen in kan Kasim Jara ale bɛna ɲɛfɔli kan ye. Kasim Jabate ale ka kuma galama la. allergique ye bana ye bana min don a bana ka ca mɔgɔw la diɲɛ kɔnɔ an y'a f'i ye n'i ye mɔgɔ sigi 100 o 100 i b'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a bɛ mɔgɔ 20 ka taa se mɔgɔ 40 ma o bana min don a bɛ mɔgɔ ka qualité de vie c'est-à-dire a bɛ jouer i ka ɲɛnamaya yɛrɛ kan dɔɔni parce que a signe an bɛna s'u ma n'o bɛ la kuma bɛɛ du fait que i tɛ sunɔgɔ ka fa du fait que kuma bɛɛ ni tɔɔrɔlen don kuma bɛɛ i bɛ dɔgɔtɔrɔso la donc a bɛ se ka jouer i ka adamadenya kan dɔɔni ani a bɛ se ka compliquer ka bana wɛrɛw di mais allergie ye bana min ye c'est-à-dire fɛn dɔ de bɛ chaque fois ni dol'o la ni farikolo dol'o la farikolo bɛ réagir donc o réaction de bɛ tamaseere dɔw kɛ donc o tamaseerew mana fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ olu ma ko rhinite allergique f'i ka dɔn fana ko nun ka baara dɔ kɔfɛ fiɲɛ tɛmɛli ka bila kɔfɛ nun bi fiɲɛ bɛ don farikolo kɔnɔ nun bi n'a ka kala nun ka baara ye ka sumaya ka bɛn ni farikolo ye a bi ni nɔgɔw b'a la fana a b'olu filtrer k'olu bɔ a la mais allergie bɛ mɔgɔ minnu na chaque fois ni fɛn dɔ la farikolo tɛ fɛn min fɛ farikolo b'o piéger donc piéger o de bɛ na ni réaction ye o de bɛ na ni i bɛ tiso i bɛ tisolen kɔrɔ ye ka fɛn dɔ bila farikolo la man d'a ye farikolo b'a essayer k'a labɔ o de bɛ na ni tisoli ye nun b'i ŋɛɲɛ ɲɛw b'i ŋɛɲɛ kan kɔnɔna b'i ŋɛɲɛ nunji bɛ bɔ nunji salasala a jɛmanama don ani kan kɔnɔna nun bɛ se k'i ŋɛɲɛ donc n'i y'o signe ye mɔgɔ la généralement an b'a fɔ ko rhinite allergique b'i la bɛ généralement i b'a sɔrɔ du yɛrɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ fayanfan bayanfan i b'a sɔrɔ allergie bɛ fa la allergie bɛ ba la n'o b'i ka du kɔnɔ a ka ca ala fɛ i bɛ se ka rhinite allergique kɛ il y a aussi an ka sokɔnɔnaw la i b'a sɔrɔ tapiw kan fɛn ɲɛnamani misɛnninw bɛ tapiw la olu bɛ se ka allergie bila mɔgɔ la fleurs bɛ du kɔnɔ olu bɛ se ka allergie bila mɔgɔ la ni sokɔnɔna yɛrɛ ni fiɲɛ tɛ don ka fenêtre ɲɛnama t'a la fiɲɛ tɛ don nalo bɛ so kɔnɔ sokɔnɔna nɔgɔlen don dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u tɛ clim fana bɛ fraîcheur jigin kojugu donc kɛnɛmana na o ye sisiw usine sisiw ani an ka tuyau d'échappement mobile tuyau d'échappement sisiw donc ani cigarettew donc fɛn caman bɛ yen dɔw fana bɛ yen il y a des options allergiques à des médicaments o furaw fana dɔw bɛ yen minnu incriminelen don un peu donc fɛn caman de bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ se k'a to i bɛ allergie bana kɛ o ye ni légère modéré à sévère donc ani waati dɔw ta bɛ na san kɔnɔ waati dɔw ta bɛ kɛ san waati bɛɛ donc n'i y'o layɛ mɔgɔw ta tɛ kelen dɔw ta i b'a sɔrɔ ni sumaya de da la ou bien ni samiyɛ donna dɔrɔn u ka allergie bɛ wuli ni samiyɛ banna olu ta banna dɔw ta bɛ ni nɛnɛ donna waati min na u ka allergie bɛ wuli ni nɛnɛ banna u ta bɛ ban dɔw ta bɛ fana san kɔnɔ yiriw bɛ filɛri kɛ waati min na i b'a sɔrɔ waati olu ta bɛ wuli ou bien dɔw yɛrɛ bɛ yen e ka allergène ye fɛn ɲɛnama minnu b'i ka du kɔnɔ jakuma ou bien wulu chaque fois ne n'olu bɛ ɲɔgɔn kan tant que i ma far'o la i bɛ san bɛɛ kɛ i bɛ allergie kɛ bana in yɛrɛ furakɛli fanba fɔlɔ ye n'i ka allergène dɔn k'o ye k'o to yen k'o éviter au maximum n y'a f'i ye cogoya ni du kɔnɔna fɛn dɔ de bɛ i ka animal domestique dɔ b'i bolo donc o siw n'a sɔrɔ i farikolo t'o si supporter n'o dɔnna ou bien n'a sɔrɔ i cɛ de bɛ cigarette min ou bien n'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ cigarette min par exemple n'a bɛ den na sisan ni fa bɛ cigarette min a bɛ fɔ ka fɔ fa ye fa ka cigarette bila ou bien n'i yɛrɛ bɛ cigarette min a bɛ fɔ i ka cigarette bila donc fɛn min n'i ka allergène kɔni dɔ la min ka gɛlɛn bana in yɛrɛ la o ye k'i dɛmɛ fɔlɔ k'i ka allergène dɔn c'est pourquoi n'i nana dɔgɔtɔrɔso la anw bɛ i dɛmɛ k'a f'i yɛrɛ ka taa i kɛrɛfɛla la i b'i ka fɛnw jateminɛ chaque fois n'i donna fɛn min na n'i bɛ bali ka tiso nun ni ɲɛ b'i ŋɛɲɛ kan kɔnɔna b'i ŋɛɲɛ nunji bɛ bɔ nun bɛ girin i yɛrɛ bɛ jateminɛ kɛ mɔgɔ bɛ ɲɛwna kɛ ka bana nin tu la parce que n y'a f'i ye a ban man di sinon a ti ban fɛn kelen min b'a ban n'a y'a fɔ k'o ye désensibilisation ye o tɛ an fɛ yan fɔlɔ. An bɛ nin dɔgɔkun kibaruya kuncɛ ni an ka jamana kɔnɔna kibaruya tɔw ani kɔkantaw ye min bɛna lase aw ma Mamadu Bilali Kulubali fɛ.
octobre kalo kile 26 san 2021 camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ye kɛnɛba sigi Kuluba min senfɛ a ye maa bila u ka baara kɔnɔ maa minnu ka baara bɛna bɛn ka jamana ka fara ɲɔgɔn kan ba kɛ n'o ye Assise nationale de la refondation ye. O kɛnɛ kan maa minnu bɛna nin baara ninnu ɲɛmaaya sɔrɔ olu tun bɛ kɛnɛ kan min dɔ ye minisiri kɔrɔ Zeni Mohamed ye. A yirala fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Assise nationale ye k'a fara ɲɔgɔn kan bɛna kɛ décembre kalo tile 20 ka taa bila 26 la. Camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'a ka premier ministre u y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye min senfɛ malidenw minnu miirina ko bɛ bila kɛnɛ kan. Octobre kalo tile 26 Isa Kaojim n'ale ye CNT danga 4 na ye ale minɛna ka sababu kɛ a ye kuma dɔw fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ. Jumadon a ka kiiri kɛnɛ kan a y'a laɲini ko kiiri tigɛbagaw k'a bila nka u ma sɔn. Fɛn min y'a ka kiiri jaabi ye o bilala ka décembre kalo tile 3 nata kɔnɔ. Nka ɲan'o jaabi cɛ a segira ka taa Bamakɔ kasobonba la. Jalaki minnu bennen don a kan o de ye k'a y'a laɲini ka danaya bɔ jamana soba dɔw kan. Juma tɛmɛni octobre kalo tile 29 maa ba caman olu tugulen kun do yɛrɛwolo debout sur la rempart ani jɛkulu caman nɔfɛ walasa ka taa boulevard de l'indépendance la ka taa yira ko an ka jamanakuntigi minnu bɛ yen sisan k'olu b'o nɔfɛ. Komi kɔrɔlen a bɛ kɛ cogo min na u y'a laɲini ko Faransi ka golomasiri tabaga minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'olu ka taga. U y'a yira kɛnɛ in kan ko transition kuntagala ka janya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. U y'a yira fɛnɛ ko Irisiw ka kɛlɛso min bɛ yen ko Wagner k'o ka na an ka jamana kɔnɔ. Sudan jamana kɔnɔ kabi fanga dafiri laban min kɛra wulikajɔw tɛ ka kɔtigɛ. O de hukumu kɔnɔna na sibiridon tɛmɛnen maa ba caman jigira bɔlɔn kɔnɔ ka taa yira ko fanga dafiri laban min kɛra General Abdel Fattah Burhan fɛ k'olu ma jɛn n'o ye. O y'a sɔrɔ maa caman sara wulikajɔ tɛmɛnenw na. Nka sibiridon kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lafasali tɔn dɔ bɛ yen ale y'a yira k'a fɔ ko maa 3 de bɔnɛn'u nin na. Walasa k'u ka jamana 2 gɛrɛ ɲɔgɔn na hali bi juma tɛmɛnen Faransi ani Ameriki jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye min senfɛ u kumana kosɛbɛ gɛlɛya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ min dɔ ye sumarɛ ko min gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ameriki jamanakuntigi Joe Biden ale y'a yira k'a fɔ k'olu ye baara min kɛ k'o ye fili ka baara ye. Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale y'a yira k'a fɔ ko baara minnu bɛ sen na ka taa lakana fan fɛ ani fɛn caman k'ale b'o foli las'a ma. Ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaruyaw la min labɛnna Actuel Media kunnafoni diso fɛ k'a lase aw ma an b'a fɔ aw ye aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Ala k'an ka jamana kolo CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.